Kanyeshi aw kelen na bele dilema aminu mbe na shwale mbe radio Mata FM na ikado anga foli ani tanu be kanyeshi o ma sanga mafe ka to ke ikado ko te kanugo radio Mata FM ye radio so mi gira ikado groupe tanja ani dabatu ngara ka te radio je ka fo bulu fara mi be ka so bi ikado kayanga bunya ka kuma ka bunya ka ta ro bunya ko sobe odela minye aywa sibiri ani ne bi nyo azora jamokana ngo mi mako dabaka koloshili ikado nya faina dorete dabatu ngara do aku mume be kuna fundi di 7 minutes bi bo ikado dabatu ngara bolu kala radio jeka fola o kuma minutes bi ka kono noye dabaira hakli mene abala je ka hakli jeka boka ode dabaka koloshili o temene ngo fe jamana fe minutes ba kono wal makke wale minutes manake ka hakli jeka bo ikado ango de dabaka koloshili shuina ni aywa jawe da o ni jawe bi nyo hambulo shuina le bulo be aywa shuwa kolela minye jemukanye ikado kangola chi ikado twabu sharia la semambura o anifia tafa katulukala laje ani aywa minye aywa kuna funu kolu dafaka amblasra oye Abdou Touré jemukanye ka labe kanya shoma abalama ke dabatungara radio so mi namba kona ngwa mako Macha FM anga fuli be kanya shobema Macha FM aminu mba lame jensege nani fantani Europe bele jilela abe www.zeno.fm/Mancha FM wala ni mami mba nwele ka kunafuni dama mami mba nwele ka seka ko nyedo wala mami mba nwele ka seka ka jogo fen ikado anga se ko olu nyefo o ka seka lakudon iba nwele 20 73 33 56 wala 53 05 05 58 ni motoro ikado radio so nyama so ibo wele 73 38 58 et 98 okuma ikado fon fen no ya ka jago fon nyi kate aka cheke do man na ba fa ka don hakaja amba ka blala shufara kleka jawi to alaje eni na kun fo man nyoma o alaje ikado Abdou Touré ay wala ka shuwa kola sabula minye ka anjata ko yereke nyebe kaye au même moment Facebook wala o Facebook ye Abdou Touré nyara keleme ko o bambanga anga foli tanu be kanyashe ambala musoma menye sala sisoko Amerique New York sala ça va muranga bi ani dem senu don menye debe ya ni tapi na nyu ofense kabanza ikado hakaja anga babu amina boka bi ambe kuma chama ba mita do yoro chama na ikado aiwa menye gouvernement sigiliye ikado ambanda dola ni wati manda ndegema ikado aywa jejugu ba mizigi lembe no ye kase dem ka da kulundi ka flugundi ambanda dola ambanda do kuma chamala ka mun salo ka hakili mara jimi na baru tronde do jawe duma vola dia ka joro la kaki jawe ina fa do lende machila kunvoranye ko dimashi no ye sininye mali gouvernement kwa bisigi o de kunvora be si hungele no ko bekono o ikado anwoni ngunye kangara dawye ngo fen wo fen na suma na kuma bi chaya anya fo ashim goitaye akadobo asarala na yo ke fatido mashila bile jamana ngono hali minu ndaw ka na folo yi ubisra war duninye anyo fai o maklifla boy ba fo ko alako ma nyuma unga hakilina bi nyonzoro jona o klifla anya ma kwa ya sarachi hia sabai abi fladi jamana ma kele arabu anaka dema ya ubaka na songo onyana flana eminyi asim goita bi mobile mi ngono katikati jemai o chekan kojugo ni nde sorrasi mobile kana boni ngono ble abada ma shika ni nege ki kata do V8 kono wala ma V7 de V6 kana do afo kono ko ngunda la manja kalo kono ndonde do ato boble kalo shegi mimbina on dale douala abinye wa bara bike ka be kalo shegi ma hal no ya soro do ya ro jamana imbo chugo de la kabina foro gouvernement sigira président sigira do bala kalo shegi ka dogo haya keta he manu amandogo kalo shegi mandogo na dogara ere mali do ambi je ka laje nyombulo na dogara mba fo nga dogara nga do faraka nga baraka damne kabini sisa ajim goita mbi kangari fana daye on namiu on jelu on vuneu on garangeu mbo kangari daye ika fo madame ye ifurumuso ye
jamana lama ne do na figu ni nguna fagu bina wuli saka fara nyanga uba fo numa fo ko mosu abdu to kay moy de ma minu bi fara nyanga ku teri ye ku bi deme atoydi club des amis voilà ni mama yi ka sodala ko club des amis ko aywa madame Goita au club des amis walma ni madame kanga ta yoro minuna minu mi ta pancarte ni papier c'est club de soutien madame Goita ou bemene ku do kasola inyebo o ma minu na de olu yere de ngalo tige baye olu yere de bi laba kata ngalo da ini musola amba do kujugu anye ni jama de ya nyena ya kana son afo madame kwa kato atugula abina bo premier dame ya abino wasa soro sanduru mana temenya ala nikira jelena ya sabula ebi wele ka ke president ni bara nyeni bulu ebi wele aku begen unafo ko daba ere jeli kiedo ne ere jeli ma minu mbe kabini make president ma minu mbe kabini make president musoe ne olu be lada ko ka sokoro nole nyamakalo olu de ka jelu yi fendu ma iku nafa a club de soutien ni club des amis da kirikara a bemne ku do kasola kalodo tiente baraka bali anim ba fe ka vor soro jona o demanda de be fara nyanga kaningo nge nya ba lo dongo ko club des amis ko shogal ko kala maiga ministre nomination e bino beka club de soutien mais où on va dans ce pays au tigné Azim ni ba fe hakili na ni nyeta o kasabati ika club des amis a bed dabla bois bella dada mine ka joro la sabla mi klakana ni mbora Asim Goita la mena shogel ko kala maiga ibadon ina an amadi anga je patikolo maje kabini kunungo sabula kabini kudeta ko aya dabal tika ka amanga wuli ka jo ne bora nofe nga tinye mingo alaba nana joyoro mi beka nga jo oro la beka nga so alatama iba so la sebene de kundo monde fo alors il y a bon de baba fait ka changer non je change pas je ne change jamais. Moi, je veux mon pays. Chogal Kokala Maïga n'est pas nigérien, il n'est pas, il vient pas de la Côte d'Ivoire. Malien do nakra ngini nga aywa premier ministre. Oh, iba sura ala de o latiga. Ala mana latiga minga jamana kono beka ngo demeka koke. On disait du ala on disait qu'elle est là. On m'y ni qu'elle a dit, ay barakela. Na nye fami na to kabini oro jafa ambafo. Ni atoranda la fara bana na amatwanda la na yelma kata yelma chugumina. Anda sa to katnye. Mami mana kele wuli jamana kono bi malika nyami ikado gela wara ka do kudeta wara ka ke o kake alors abina ni nafad me ambeka ni dogo kun gele ndorongono dogo kun fly ngono bandaw ni moktar wani boile ko lu mina gouvernement ma sigi mo be taka sigi la jamana de bela jile be hamina jawe e ma ba klama lefla na ye war soro bon am se ka to chugula on pense à l'avenir donc Malien en beka nga fara nyanga bi hal ni shogel ko mandanye anda deme ko shogel do amba deme jamana fanga ba bulu amba deme anga jamana annunjuru ni anga jamana tabulu ba le de bulu bi kasira jirala ka kuma nyuma fo ka dugaw kai ne kam zoroba kuma fo yi dabani mami nga kala menena kana fi bi kalan va jiri kunguru ni awa ngi nga ani dogo jala ni ko faraka a yele bi boy ni yele mbo yana fana bi yele ke c'est comme ça on me miri jamana inte mashi dingilin dai jamana ni ani jamana halakili atita ke jawo da atita ke ne da ti shogele da atita ka Asim Goita ja han na so lambi bamako ba so an zo ma do bi yoro dola o yaye halbi angadi na gwera katema fubba mako ala man islamo kishra donc malien bele jile kangi fara ifanga fara nyanga gouvernement mizi ile flane ka deme bi se deme mina mais shogel mbi kangar dayi
ma kalani ate ma kalanbalu ka kuma me wuli ka doni fɛn min bi sena I bolo nya fiye mi segi ka fiye mama bala ku n'ore kɛlɛ in daminɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ bɔra la ka sɔrɔ a dimine do walima dɔ bɔra la nzengene do walima dɔ bɔra la mangene ta bonya da bɛɛ kɔrɔ kelen kelen ni min nana ka fari I ka o mina ni min ko ka tɛna o ye ko to yi I ko fa ya an b'o tɔ tereke an bɛ jamana ko dilan an tɛ maa ko la ala ka ko ti dɔn ka ban il y a 2 mois il y a 1 mois diɲɛ bɛ wuli maa si kun t'i miiri k'a fɔ ko fanga bɛ yɛlɛma ka kɛ nin kɛcogo in na ko Choguel de bɛna kɛ premier ministre personne ne le pensait donc ne ɲɛna jamana in ye an bɛɛ de ta ye Jawori Mali tɛ falen Mali tɛ yɛlɛma ka kɛ jamana wɛrɛ a bɛ to maliya in de la a ja n'a koya Jawori bɛ se ka na n kɔrɔ Assimi Goïta ni ye maliden tila 100 o 100 n dalen don a la maliden maa 70 ani kɔ bɛɛ lajɛlen ko ko e kelen sabula an y'a dɔn a tɛ taa a tɛ ɲɛ bilen abada ni e yɛrɛ de tɛ sa tamasiyɛn minnu yer'i fɛ o y'anw nisɔndiya nka n bɛ kangari kelen da I ye I jan don Mali bɔdaw la tubabu tɛ fɛn ye dɛ tubabu man ɲi dɛ Malien fangile ko Faransi ka gɛn Faransi ka taa bon Faransi ka tiɲɛni tiɲɛ yɛrɛ la kabini diɲɛ kunu ko fo bi ne kɔni b'a mɛn mɔgɔw da k'a fɔ Faransi ma ye u b'a k'an joint u b'a ka nin kɛ tan u b'a ka nin kɛ tan mais moi honnêtement ne m'a yɔrɔ ye fɔlɔ ne m'a fɔ nkalon don dɛ ne tɛ tubabuw défend t'u défend fiyewu mais ne m'a yɔrɔ ye mais ne ɲɛna nafa min bɛ tubabuw la hali n'u b'a k'an joint hali n'u b'a k'an ka nafolo ta nafa min b'u la ne ɲɛna o bi dɔ bɔ marifa minɛn min b'u bolo bon I mana o fɔ b'u tila ka na tubabukan wɛrɛ f'i ye I kamana bi guwa I kamana bi guwa u tɛ défend mais quel qu'en soit alpha solution min b'a la o de ye maliden kelen o kelen tubabuw man ɲi tubabuw ka janfa ka bon kosɛbɛ tubabuw bɛ se ko caman na tubabuw min maa su kana bili I yɛrɛ la walima I yɛrɛ dalen bɛ maa min na a b'o su ka bili la nin bɛɛ se bɛ tubabuw ye hali ani minnu bɛ kɛlɛ la bi n'u yɛrɛ nana an dɛmɛ u bɛ se hali ka yɛlɛma an k'a dɔn se min b'olu ye fanga min b'u ye jɔyɔrɔ min b'u la sɔrɔdasiw dagasuna banna dɛ sɔrɔdasiw Bamakɔ taama banna dɛ bolikuma dɔ ka fisa nsen ka di ye yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ tubabukan na ko yɔrɔ stratégique don a y'a jɔn don a la yani ani tubabuw ka bɛnko la min kɛra Burukina tile 2 na ala k'an kisi o wasara misali ye maa 100 ani maa kɔ k'o daji tile 1 dugu kelen mun bɛ k'a bɔ yen a ɲɔgɔnna y'an sɔrɔ hali n'o ma nin bɔ an ma ɲinɛ o tuma min ye sɔrɔsiw ye o y'aw ta ye jamana den minnu bɛ yen n'o y'anw ye n'an di sɔrɔsi ye an kan ka kɛ sɔrɔsi ye bi n ka bɛ aw de ma an minnu bɛ bɔda la an minnu n'u ka surun n'o ye bamandiya kɛlɛ ye cɛ o cɛ b'a lamini na I bɛɛ lajɛlen kan ka k'i jamata sɔrɔdasi ye I bilen ma marifa ten I bilen ma mugu ten I ɲɛ yɛlɛ I ka sunya dabila samiya daminɛtɔ don dugutaasenw fɛ kungotaasenw fɛ a ye ɲɔgɔn ladɔnniya a ye ɲɔgɔn hakili sigi I ye maa sure 2 3 ye an ka lamini maa tɛ nin ye nin ka labɛn cogo walima nin bɛ cogo min na nin n'an ka lamini maa ye an ka cɛ e ma se ka o minɛ k'o siri k'o da ka faamaw wele kunnafoni da faamaw tulo ka joona ne ye ko dɔ ye nin tɛ ko sabatilen ye ne ye maa dɔ ye ninnu t'an ka fanfɛ maa ye nka marifatigi 1 marifatigi 3 cɛ 7 cɛ 10 o kɛra dugu kelen la maa 300 maa 400 bɛ dugu kelen min kɔnɔ cɛ bɛɛ lajɛlen ka sira k'a fɔ u nana bi an kan e ma sa olu ma sa ayi o kuma an ka malidenya an b'a bɔ mini an k'an cɛsiri maliden bɛɛ lajɛlen kan ka k'i damata sɔrɔdasi ye maliden bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ I jɔyɔrɔ la n'i ma se ka min ɲɛnama minɛ I na se ka kunnafoni di a di cogo ɲuman na a waati la ka sɔrɔ a ma dan kɛ
do aku ngono kuna funi cernembe fa bele jele la ko sedem kera fly kalodo ambo foka o sebo koro foka saga ka ko fo sedem ye kelende sedem bureau national ye kelende ni ma mi zono ma odo ni ma mi yara maso ma odo sedem bureau Mohamed Sherif Haidara en 2015 ayi kumbo ani ma minu nyu kumbo udonedu ako mina jakulu sigi singa jakulu mi mina wulika joke jamana de minu bi tama yoro la walma minu bi jamana wara la ku deme ku magwen asira journaliste folo mi ma mali kono kuna foni dila folo mimbe na ya kuma fay wini sabula on bi jemuka do ka radio jaga fola ngo tungana ngo ka kene on be tungana ngo ka kene amba jemuka damene domi o ertem de kumba ke radio libri kunda ke donc am se ka andiji goshi ka fo an folo de o jemuka damene o ertem yera mo jemuka ke tugo mi o naumba ke tugo mi kilinde sabula nyera furumso siri ko na te muso ale de kumba jemuka ke wortem na mais ale ta kunye nyene jo ya bita duguni dugu nyene jo ni fombe ka bi mo nyinga mais on da nyene ja ka dogala o dugu ka dogo dugu bala amata yoro mi kan ngalike ameriki ta ameriki franje jamano te farafin jamano te anye ni be yala kabina amba ka radio la foka na television africa blue fraka donc ambise ka andishu gochi ka fo ambitu ngarango do ka teme ma chamanga radio ni television chama mi kuma ambe tungarango do ka teme ma chamanga parce que andaru segere fu shiro la anyo dominike nyo vo shiro la anjira nyo ave anyo ko chamanga ambu do ka bini bikote o ka cha samwai donc nanye mi vo tungarango ka kula ambi chama ndo ala baydi ale de kodo baydi drame ikumbe franci mimi wai nyaayi nebe mi wai akera ne de yaye mba chamanje kolola 2000 lettre tira bedi drame ma ko sedem franci kwa kasi sedem ka bolo franci kwa kasi asigile ani mami folo kuma na radio la nedo ne de awode ka nyininga dabatu ngara ne bedi drame sedem franci asigira hera ni badela ne de président e karsani benna karsa mu tabarakala o kuma ka mbambulo lu te ro janyu alors isigira sedem franci e de yin président biro na nasi sharia bolo de bi mo fara nyanga sharia bolo de sigile me haramado ni nyanje jakulu be sharia de bala ni sharia sosoke iwe ko chamange minun de ko chenyinyi do bora bilon do lu tofo do yen wole ka bo franci u ye min vonyi bedi ka kola ne to faya o fop mama ci daba la bedi mami na e kelenda bo ne ra tuura no fe mais irion gero ni fe no naba nana famu ka do ka fo no sedem kote nana do ka fo min ba kono o ye ni nye o seba mbembulo kuma ka mbembulo bedi tu peux pas hani Mohamed Sherif Haidara main eti sala o eti se tu peux pas c'est de mouchara de bala asigira tuko minu na shara de bala fama o ba kalama Mohamed Sherif Haidara bi sigi 2 janvier temenena ministre kumbe kenaka ambassadeur kumbe alors de quoi tu te permets mon frère kana manga langulo wili to kono au conseil des malais l'extérieur c'est dem nana olu deme sabwa basakele disiten denen mine au conseil chamange c'est dem ye chamange nyadi mi vura do ko di mi vura taw malien mi numbi jamana ko ka bado bon be di dara mo kan ngoy jamana be ni jogo inde lawdi anzira parti politique mi mana sigi singa obi dakulundi ka flengulundi tirmin la tabi damene bon ambado be di dara me ale jogo ni nye ambo douana akorake fakile bakele
o ye cɛbilen Darame n kɔrɔkɛ don mais n b'a hakili jigin k'a fɔ cɛbilen Darame ani Mudagade tun bɛ ayiwa sinidi kɔnɔ ka sinidi dilan tilegan fɛ u ye sinidi dakolondi k'a filenkolondi a kiiri bɔ ni fɛn ma kɛ foyi ye u ma gagné min k'o laban taara parrainage sigi sen kan o dɔgɔnin fa kelen ba kelen de ye Bedi ye Bedi veut faire la même chose au CSM mais non Bedi n tɛ parti politique ye ninnu tɛ wari sɔrɔ koyi Mohamed Cherif Aidara ko in daminɛ ka n'a bila bi la san o san a bɛ min don CSM baara n'a papier ko n'a tagasɛgɛ la a ka ca miliyɔn 100 ni kɔ ye jamana tɛ wari d'u ma o i m'a mɛn k'a fɔ CSM tɔnden minnu b'a kɔnɔ jamana wɛrɛ la k'u bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka n'a di bureau national o tɛ yen e yɛrɛ wari t'e bolo an ye kunnafoniw mɛn cogo min e yɛrɛ tɛ baara la Faransi jamana na kana mɔgɔw ka tɔn ci tɔn in di ci o mais seulement le fait même que i b'a kuma fɔ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ don o don jaw ni photo ta an taara Imam Diko fɛ yen an taara Ousmane Mamadi Cherif Aidara fɛ yen n taara ministère des affaires étrangères Segel o an taara o fɛ yen hali ni ne ni n ka cɛ mana wuli sa k'an bɛ taa Imam Diko fɛ yen il va nous recevoir n'a y'an diya an bɛ photo ta n'a y'an diya an tɛ photo ta ça c'est pas un événement o tɛ événement ye o je sais cɛbilen Darame nana ni maa min ye kɔrɔkɛ o nana ni maa min ye ministère des affaires étrangères la un certain Diallo l'ambassadeur i taara o fɛ yen i y'o photo ta i bɛna kungo se cɛ ma tu vas lui créer des problèmes parce que a bɛna fɔ sisan connexion bɛ kɛ ani parrainage ni ɲɔgɔn cɛ ani cɛbilen ni ɲɔgɔn cɛ donc a fɔ c'est un homme politique ministre kura min bɛna a b'a gɛn quand on fait la connexion c'est clair c'est tout à fait normal. Moi, je pense que Bedi, tu vas trop loin. Tu es en train de pousser trop le bouchon. Ce n'est pas la peine. Et puis, au conseil, il y a gain. Il t'a dit que Kojemex, au Kojemex, il n'y a pas eu téléphone. Il y a interview qui est à la radio là, par rapport à cette association. C'est après ça qu'il t'a dit là. J'ai les éléments. On sait qui est qui. Bon, pour moi, je vais dire là. Nyame ki tara radio so la kiko daba tungara nunu radio jaga fo daba tungara ko Mohamed Cherif Aidara baraka wardi ne madi c'est ça le problème. Tu me connais très mal mon frère ne bi war fede wone bi war mine war fitini dede ne bi war fe fukate me febeka woni ki bi war ne ma war fitini te war bilbili badde bena bonjugula no te war fitini mine parce que war fitini ala wono nere war fitini benere bulu. Donc, ni se ka wari fitini minɛ maa bolo ni ne bɛ kɛlɛ kɛ ni mi bɔ ka bin kɛ min bɛ wari di ne ma nin tan fila na o ye n ɲininka Abibu Sila ye n taara Gabon Abibu Sila fɛ yen il m'a donné 3 millions a ka salon kɔnɔ j'ai pas oublié demande Mohamed Cherif Aidara n'a bɛ wari de di ne ma n'a bɛ wari di ne ma ko de bɛ ne bila ni kɛlɛ la non o tɛ n t'a fɛ maliyɛnw ka fara fara n t'a fɛ maliyɛnw ka ci cɛ o cɛ bɛ na n'o hakilina ye malidenw fara farali janko maa minnu bɛ jamana kɔ kan mɔgɔw t'an bɛ nafolo ɲini na mɔgɔw t'an bɛ u dahirimɛ ɲini na mɔgɔw t'an bɛ kalan la u ma tila o wuli ka don n'o cɛsiri la k'u bɛna bila ɲɔgɔn na tuguni don o don ɲɔgɔn dɔrɔn don o don tribunal ta bɛɛ pour quelle raison voilà moi mon raisonnement n ka raisonnement nin de ye n'o tɛ kɛlɛ tɛ. Bedi, je n'ai absolument rien contre toi. Il y a une kelen wili domi, il est là qu'il y a un téléphone. J'ai l'enregistrement, il y a un Wolembika Makabe enregistré. Il y a un téléphone. Il dit bon non, mais monsieur Tunkara, alors vraiment cette histoire-là, je crois qu'il m'a parti ta main. Bon, vraiment, il parle comme je ne suis pas. Écoute, Bedi, il n'y a qu'un problème. Dès qu'à fois, on m'a censuré. Meni kuma info ibina do de la ka fo on dit makula on bi jama bi fami amo de kula le dimanche prochain appelle-moi prends le numéro du fixe dans l'émission Diaspora ambi anye kuma info ni dimanche wara e ka wele ikapma mini mimbe gela ni gela mimbe Mohamed Cherif Aidara kiliku minunga fiya minumbala moi je te donne l'antenne ikapma faut bi mena wele. Quand tu peux me dire, alors tu vas dire aux gens, non, voir des dire d'abord. Mais c'est facile. Et mais je t'ai dit de parler à la radio, pourtant tu ne m'as pas donné un franc. Mais il m'a dit, en cas quoi.
c'est pas le moment. Gela bi korofe. Gela bi Bamako. Gela bi politiquement ni nyanje. Mania minnu bi jamana ko ka gela ka taa dolu ni nyanje. Sabula ne bi joro de nyini fo ne re to ka fo non. Safi. I ka dɔn min ye kuma koloma ye ani kuma laban hali bi n bɛ n banba Choguel Kokala Maïga Premier ministre son excellence je te reviens maa minnu kun bɛ disiba dɔw kun bɛ u ye kɛlɛ caman kɛ hali n'u tɛ bi u kumakan sumayara Chambar Sissoco b'a la Bacili b'a la u ka ca a ka mouvement ye ne t'a bɛɛ dɔn. Mais je sais que Mogoba Chama be Potima Chama be. Vraiment. Wele. Choguel Wele. Ça t'a grandi à te foi bouika Choguel yala, te foi boka premier ministre yala. Au contraire. Mbi kangara min daye. Nyonzonda. Nyonzondi mamina. Nyonzondi mamina. O kɔrɔ de ko kunatɔ an balima bagitɔ ka yafa ma kunatɔ tɛ se ka misi biri sabula bolongɔni t'a la nka a bɛ se ka nɔnɔ bɔ pap sɛbɛ an bɛ se ka ɲɛsin an ka alimu an ka dɔnnikɛbaaw n'an ka diinɛ ɲɛmaaw bazamanaba ɲuman jamana tɛ fereke ka tɛmɛ nin kan an ka diinɛ ɲɛmaaw an karamɔgɔw min ye ka taa se tubabu diinɛ ɲɛmaaw ma n'a ma wuli sisan n'a ma wuli ka jɔ boloda kabini sisan jamanadenw hakilina bɛ ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kan ka tɔ ban ma ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ɲɔrɔn sirifu kɛ buye hayidara ne b'a fɔ a ye kuma bɛɛ a kana sirifu dusu kasi sirifu ka dimi tugu maa na nga buye haydara mba ñini fe ala kama kira kama akim mo ke kama min ya kira muhammadu ya rasulullah kuma jamana don wele u ka fara ɲɔgɔn jamana don wele u ka do da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hamadu hadi tale be ɲɔrɔ i ka kuma manjanga ni kuma waati ye kuranɛ ala deli kɔlɔsi ta i ka ala deli jamana don tafa ka kɛ kelen ye Seyid Ousmane Madan Cherif Aïdara kaka koroba ni kaka ñini denge ala mi dese foy la foni bana ñame kunungo wa tari biere de walma kuna sini ko ho conseil islamique woni asim goita ñwani fota mami mo bisra ka min vo e de bi se ko fo abi fo mami ni kuma ndise ka fo ba man ndise ka ke e de bi se ko ke ba sa de jamana flay wuli ki cesri i ka kuma politique maw ni ɲɔgɔn cɛ wuli ka kuma jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ wuli ka kuma imam Diko don min dimina ye tabale gosi maa miliyɔn kelen ɲɔgɔn sɔrɔ i la don min dimina Ibrahim Boubacar Keita kɔrɔ i dimina ye tabale gosi maa miliyɔn kelen ɲɔgɔn sɔrɔ i la place de l'indépendance la i ye kɛlɛ kɛ min ni min kama a ɲɛnabɔra sa dɛ awa i kan ka kuma nin de y'i bɔ waati ye k'an wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ place d'indépendance la maa miliyɔn 2 bɛ na jamana bi ɲɛ cogo min a bi dɛmɛ cogo min imam Diko i kuma waati sera i kan ka bɔ sabula i ye kɛlɛ kɛ i ye fɛn min ɲini ala y'a nɔgɔya a dir'i ma donc bɛn ni kelenya an kan ka o wuli ka jɔ boloda jawan min fatura n'o ye alors Maimouna Hélène Diarra ni bɛɛ ko a ma ko buramuso jugu Maimouna Hélène Diarra e k'a dɔn segu ka don e k'a dɔn wolo segu ka mɔ segu hakaja e k'a dɔn nka ani ne ma ɲɔgɔn dɔn segu an ye ɲɔgɔn dɔn Bamakɔ yan ɲɔgɔn dɔn senfɛ an nana dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye segu ka ye ani ne an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye ayiwa sport publicitaire ani ne sport caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ de y'a wele téléphone na Hélène vraiment ni sport bɛ n bolo n b'a fɛ an ka tourner ɲɔgɔn fɛ a b'a fɔ ne ma daba ne kɔni ko diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ kɛ bi wa n b'a fɔ ayi an t'a kɛ bi an b'a kɛ sini
i k'a dɔn an bɛ dugawu don kɛ i k'a dɔn Hélène ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn a fatura Hélène i k'a dɔn ɲɔgɔlɔnbɔ jamana kɔnɔ maa tɛ a fɔ maa ye sinimanbɔ jamana kɔnɔ maa tɛ Hélène fɔ maa ye Hélène kun ye maa sabalilenba i k'a dɔn maa dumanba wa diɲɛ fɛn o fɛn ni ne kɔni kun y'a wele a la ni n k'a ma Hélène e ka wariko ye jumɛn ye daba e b'a fɛ ka joli ne ma n b'a fɔ ko nin sportitigi nin ma wari caman de koyi daba i bɛ min di aw da sa wallahi alors o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a fa a wolofa dɔgɔnin o tɔgɔ de kun ye ko Sébastien Jara Sébastien Jara alors ne tun bɛ école min na Segu o ye collège voilà collège moderne anw ye 7e 8e 9e kɛ yen nɔ a fa dɔgɔnin Sébastien de kun ye an ka école surveillant ye e k'a dɔn tuma min dimi nana don ne na don dɔ la ne wulila ka taa Sébastien fɛ yen dimi donna n'a école la ne ko Sébastien ma n ko bon vraiment monsieur n ko ne nana pour que i kan ka dossier constituer ale tun bɛ a bɛ fɛn de don a bɛ gulazi de min n'a y'i jɔ kuru cɛmancɛ la n'a ko école bɛɛ b'a sɔgɔsɔgɔ kan mɛn Sébastien kɔni o de tun ye Hélène wolofa ye ani Hélène yɛrɛ bɔlen alors ne ko monsieur n ko vraiment a ko mais qu'est-ce que tu veux monsieur Daba Tunkara qu'est-ce que tu veux ne ko bon n ko ne b'a fɛ ka kɛ garde corps de mais a yɛlɛla quoi a yɛlɛla ka yɛlɛ fo f'a bɛ kunkolo da ka bureau kan n'ale k'a lajɛ o y'a sɔrɔ an gawalama don an bɛ Segu je faisais quoi là c'est oui je faisais là non bon parce que une fois Moussa Traoré est venu à Segu garde corps bu wa cogo min marifa ni fɛn b'u la c'est-à-dire a ye ne kunkolo minɛ trop j'étais trop séduit burukinaman ne yɛrɛ kɔni ye fɛn fɔ kanu ka kɛ garde corps de u bɛ mɔɔw ɲɔni u b'u wa ninnu ka baara ka di ne ye et moi j'avais deux choses ne ka denmisɛnninya la je rêvais ka kɛ garde corps soit journaliste voilà c'était les deux choses n bɛ rêver min na alors je reviens ne ko n ko Sébastien ma n ko bon monsieur ne b'a fɛ ka kɛ garde corps de a ko bon écoute pour être garde corps soit i bɛ kɛ sɔrɔdasi soit il est policier, soit il est gendarmerie. En tout cas, il faut être quelqu'un. Alors, mimi tenu d'eau. Et singulier, toi avec ton pied là-haut, comment tu peux être militaire? Sébastien de non. Donc, une fois, radio Diaga Fola, ne a fait, il est né pour moi, mais à boula, pri, comment? Et battre des, ni un va, comme il donne à radio là. Ma fait comme il viendront. Wallahi, Hélène Kouye Mokoduma, a bien Moko Bounya, Mokodumamba. A ta yɛrɛ fusa diɲɛ mɔgɔ si ma a n'a ka nin vedette ni nin sariya bɛɛ c'était formidable ani ne jɛra fɛn caman na vraiment an bɛ dugawu don k'a ye parce que radio baara fana tun b'o la comédie ni fɛn ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ dumanba n'i y'a wele diɲɛ fɛn o fɛn la elle était toujours disponible Hélène Jara ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma nɛgɛw kɛrɛfɛ waati dafara anw fɛ a ha ka ja an bɛ foli ani tɔndi kɛ ka ɲɛsin ayiwa bɛɛ lajɛlen ma maa minnu b'an wele ka ayiwa encourager an ka foli b'u ye maa minnu bɛ yen ni an n'u bɛ jɛ baara la an ka foli bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ ma radio Matin FM an bɛ titibugu la n'i bɛ kunnafoni fɛn o fɛn ɲini n y'a fɔ a ɲɛna cogo min 20 73 33 56 53 05 05 58 i k'a dɔn n'i ye radio wele i b'o kunnafoni bɛɛ sɔrɔ ɔ min ye mandiyaw ye n'o ye publicité ye hakaja ka taa se i k'a dɔn a ka kumaw a n'a ka cɛkɛdaw ɲɛfɔli la i k'a dɔn a ye 73 38 58 88 a y'o wele Abdou Touré radio ɲɛmaa don baara bɛ kɛ cogo min n'an bɛna fɛn o fɛn na i k'a dɔn hakilinaw i k'a dɔn u bɛ fara ɲɔgɔn kan nɛgɛw kɛ n dɛmɛ a la Jawoyi ale bolo tun bɛ choix kɔlɛ la i k'a dɔn k'an dɛmɛ i k'a dɔn ayiwa foroba sɛbɛnw ani hakilina ɲumanw na Abdou Touré jɛmukan in k'a labɛn ka ɲɛsin aw ma a balimakɛ Daba Tunkara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye n'anw wulila denmisɛnninw nigama a kana taa dɛ ale ye bangolo fɔ ni i k'a dɔn ko ka ko ni Apollo ni a b'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na a yɛrɛ k'a ka di a yɛrɛ bɛ dɔnkili da wa non cɛnin papi texte voilà papi texte voilà c'est ça ah texte papi texte voilà ne bɛ wuli papi texte ale bɛna i k'a dɔn duma sura a kunna sisan fo ka taa se ayiwa su araba ko ɲɔgɔn ma Jawoyi baara ɲɛna wa salam.